El Bachir Cham, Koko pleine extension, nous avons le Gotomo, au comité de jeunes président. Et bien, il faut qu'on ait un tournoi intersectoriel bi anga sigidala wala sa anga jeune parce que chamanga chanonga dobe na besan chamambo do na mame kosobe akekunye pour que munu na mena ni munu na kosaina jeune ugaseka nyogondo ugaseka gira nyogona comité fe no ugaseka ala kodon parce que comité sigikuye pour le développement ka samaka na anga sigidala développement betali ke kosobe lakana sanuya insécurité urjaru nun keleli ina fo stravanka sa munbeke en fait kosobe olu keleli faut ka ta développement yero maka seka infrastructure chara anga sigidala a sigilé no ka keni o okumu de konnaye bebe ga fo ko ni keneka secteur chamani mukoro ne de commission d'organisation sport présent donc président broka nyafa to kamina donc kubu organiser pour que ka jeune fédéré nyogon fédération que jeune nyogon che pour que nyogon ko do secteur nyogon che ni ko pleine extension akabo donc on kubu organiser à secteur chekin bela pour que bega sigi restaurant konnana donc hukum konnana équipe ke chegier donc équipe be j'ai élimination directe là ni ci la doro chez kilim chez guledo ko be les personnes de bonne volonté ani pour que ka quartier fana la bol fait bonne là pour la sensibilisation et autres là donc on a ce ka don dagalen fa bodagalen fait donc aujourd'hui nous sommes dans une jeunesse où entièrement donc une nota sigida kelina ba sura bebe fangale mais comme on a oula bila nyona ka soro de tous d'une même localité donc le kubu est organisé de kunye donc pour que jeune minute mo la ka saka nyona loko donc